kibaru la bakurubaw la an ka jamana ni jamana wɛrɛ minisiri minnu bɛ n'olu ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɔgɔn ni dɛmɛ ani dɛmɛ ma olu tun bɛ ɲɔgɔn ye ba la an ka jamana kɔnɔna la baaraw kun cɛra bi sɔgɔmada in na Bamako Mali la an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan Mali minisiriso min ɲɛsinnen don wagadenko ni musaka ko ma ale n'a dɛmɛba jɛkulu fɛn min n'o ye Fonds monétaire international olu fana ye u ka projet baarabolo dɔw kundoncogo jateminɛ bi sɔgɔmada in na an bɛna ɲɛfɔli kɛ ale fana kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan hôpital Gabriel Touré ale yɛrɛ ko kɛlen don Kurabakɔrɔ ka gwango ye don o don dɔ b'a la ka fara dekun yɛrɛ kan kosɛbɛ min ye nɔgɔ ani baara bisi bazali yɛrɛmabila olu n'a damanda syndicat jɛkulu maaw olu y'u ka nisɔngoya jira a ko la an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara nin bɛɛ kan kibaruya wɛrɛw bɛ bila nun cɛman bi a k'an bɛɛ sɔgɔni. Nef TV jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw fo kokura a y'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan nin ye laada ye min ye nin waati mana se don o don nɛgɛ kaɲa 21 cɔyi an bɛ Mali kɔnɔna na kɔkɔna kibaruyaw salo ka fara ɲɔgɔn kan min ye k'a dɔn awa sini nɛgɛ kaɲa 11 cɔyi ka segin a kan aw ye waasa minnu ma se k'a sɔrɔ olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na bi ta dɛbɛba fɛnsɛnna aw ye a y'aw danse n y'a fɔ aw ye kibaruyaw kɔnɔna la k'a fɔ an ka minisiri minnu ɲɛsinnen don u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw ɲɛnabolo ma ni dɛmɛ ma olu tun bɛ ɲɔgɔn yela an ka jamana kɔnɔ ka bi nin tile filani na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra bi sɔgɔmada in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye a kun bɛ tali kɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna ko ɲɛ dɔw kan ani k'a dɔn sigidaladenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛna kɛ ni kɛlɛ ni sigi yɛrɛ gɛlɛyali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye hakilijakabɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka fara olu kan fana fɛn o fɛn bɛ tali kɛ bɛɛ ni basigi bamanjiya kule ani maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ta ɲɛsinnen don diinɛ jansago jɛkulu n'u kɔni bɛ tiɲɛni kulew kɛ an ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ye hakilijakabɔ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ani ni ɲangataw nana olu bɛ se ka dalabɛn cogo min na kuma bolila nin bɛɛ kan a kɛnɛ kanna na Bakari Kone y'anw ka jatalaya n'a ka kunnafoni la Aminata Daɲɔn u ye min sɔrɔ an ko la ye. Ni tile fila kunnafoni jɛrɛ mun kɛra minisiriso min ɲɛsilen don Mali ale ni jamana wɛrɛ ka ko ɲɛ ma hakilina ɲuman bɔra farafinna tɔnba la n'ale bɛ wele ko Union Africaine. A tun ye ka na hakilina falen kɛ kɛlɛ ni bɛnbaliya ni jolibɔ mun bɛ ka kɛ farafinna jamanaw kɔnɔ waasa fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na. An ka farafinna tɔnba min n'a sun bɛ Addis Abeba olu de ni hakilina in bɔra olu de la k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ bɔ jamana 14 an ka tɔnba ninnu bɛɛ k'u bɔ ka na ka minisiriw wele ka na an ka n'an sigi ka kɔrɔfɔ kɛ ayiwa bɛnbaliya min bɛ an ka sigidaw la kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛkɛlaw ni cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fo a sera waati la an ka jamanaw kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ jolibɔn bɔra a la mɔgɔ faga bɔra a la an ye mɔgɔw lamɛn yan bi ka taa Somali la ka taa Éthiopie ka taa Uganda ninnu na u y'a ɲini Mali président fɛ ko ni ɲɔgɔn lajɛrɛ in ka kɛ Bamako a sɔnna n'a ye o de la kabini kunu Bamako an bɛ yan bɛɛ bɛ k'i ka fɛɛrɛw fɔ bɛɛ hakilina ye min ye i b'o da yɛrɛ min bɛ i ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen i b'a fɔ an nana fɛɛrɛw siri fo ka laban ka na ko déclaration de Bamako ka wele kan ka ɲɛsin farafinna jamana bɛɛ ma ka ɲɛsin farafinna denw bɛɛ ma an bɛ se k'an cɛsiri cogo di ka ɲɔgɔn faamuyabaliya kɛlɛ ani jolibɔn an bɛ se ka fu siri o la cogo di an ka jamana kɔnɔ an ka sigidaw la kabila kɛlɛ bɛ se ka dabila cogo di siya kɛlɛ bɛ se ka dabila cogo di an bɛ se ka jɛ cogo jumɛn an ka forow n'an ka jiboli siraw ani an ka baganw ka dumuniw parce que kɛlɛ fana bɛ wuli o bɛɛ kama an bɛ se k'olu fɛɛrɛw siri cogo di pour que olu kana kɛ kɛlɛkun ye an ka jamanaw kɔnɔ a ka kɛ siraw ye bɛn ani balimaya ani ɲɔgɔn faamuya olu siraw ta. Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔbaa minisiri ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ lakana de kama kɛrɛnkɛrɛnniyala Tchad cɛdenw ani ka hakilina jigin kɛ an ka armée ye cɛfarin baara mun kɛ jamana wɛrɛw la san tɛmɛlenw na. Mɔgɔ bɔra fan bɛɛ fɛ ka na a yira ka fɔ Mali kungo y'olu kungo ye an ko o senfɛ MINUSMA bɛ yan n'i y'a mɛn ko MINUSMA ko Nations Unies a b'i kɔnɔ
donc a bɛ dɔw kɔnɔ ko wokoloniw de don wokoloniw dun tɛ o burkinabɛw b'a la togolɛw b'a la guinéens b'a la tchadiens b'a la tchadiens jɔyɔrɔ mali ka bɔ bolo la janvier 2013 an kana ɲina koyi fɛn dɔgɔmanin tɛ u y'u cɛsiri an ɲɛ mais farafinna bɛɛ de wulila ko mali donc bi bi in na anw mana gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo anw bɛ se k'a fɔ k'olu ka taa ka bɔ an kunna ko olu de b'an ka gɛlɛya min ka jamana kɔnɔ k'olu de don an ko k'o tɛ se ka kɛ an ka sabali an ko yanni mɔgɔw ka wuli ka se mali la mali de wulila ka se diɲɛ ma o kabini 1960 kabini Congo kɛlɛ daminɛ indépendance kɛlɛ daminɛ Congo mali gouvernement waati la a y'a mali sɔrɔsiw bila ka taa Congo o kɔfɛ mali gouvernement ye sɔrɔsiw bila ka taa Tanzanie ani Zambie pour que Afrique australe kɛlɛkɛla ninnu minnu tun b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'olu dɛmɛ k'u former k'u lakalan kɛlɛ baaraw la d'ailleurs président Moussa Traoré yɛrɛ tun b'o la Tanzanie yen nɔ ka taa Afrique australe combattant ninnu k'u fɛ o kɔfɛ Libéria kɛlɛ wililen kɔ Sierra Leone kɛlɛ wililen kɔ n ko mali gouvernement ye sɔrɔsiw bila ka taa de Haïti a bɛ ji kan américain fan na farafin jamana dɔ de don n ko mali gouvernement y'an ka polisiw n'an ka gendarmew bila ka taga yen nɔ ka t'olu dɛmɛ u b'u ka jamana basigi cogo min na donc anw ka mɔgɔw wulila ka taa mali ka solidarité ani mali ka balimaya sira ka t'o yira diɲɛ na ka taa yira farafinna la n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ u nana an fɛ an kana ɲinɛ o kɔ an ka hakili t'o la an ka sabali a tilala ka jamana kɔnɔdenw wele ka na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira fɛ waasa bɛn basigi ani kelenya o bɛ sabati cogoya min na an ka jamana bɛ taabolo min na bi bi in na n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an ma sabali n'an m'an tasi n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma fiɲɛ bɛ sɔn ka don an ka ko la ni mali basigira n'a lakanana o tuma an bɛ se ka fɛn caman wɛrɛw sɔrɔ k'a fɔ an bɛ se ka fɛn caman wɛrɛw sɔrɔ k'a kɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ni mɔgɔ juguw wulila u bɛ tiɲɛni na u bɛ fagali la u b'an ka sɔrɔsiw faga don o don joli bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ falatɔw ni firijatɔw cayalen de don o ye k'a fɔ mɔgɔ jugu de wulila u b'a fɛ k'an ka jamana ci maliden kelen kelen si tɛ se k'a fɔ ko solution bɛ e bolo a la an ka sabali an bɛ se ka kumaw fɔ an bɛ se ka farati ka kumaw fɔ a solution tɛ mɔgɔ si kelen bolo n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ɲɔgɔn tɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que mali ka kɛ yen fɔlɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni tile fila kunnafoni jɛrɛ in kɛra maa caman de ka nisɔndiya kɔnɔ ni baaraw kunjɛra an ka jamana faaba kɔnɔ bi kibaruyaw bunakun kan n y'a fɔ aw ye an ka kumabaw cɛma fana k'a fɔ an ka minisiriso min ɲɛsinnen don musaka ko ni wagaden ko ma olu n'u dɛmɛbaa jɛkulu FMI olu kɔni kɛlen don ka baara bolo kura dɔw jubɔ o baara ninnu yanni ka don a camancɛ n'a waramina wolo yɛrɛ la a ko daminɛw bɛ cogo di yala hakilinaw ni fara ɲɔgɔn kan jumɛnw kan ka kɛ waasa baara ninnu bɛ se ka sabati hakilinaba minnu b'a la ka sigi olu laɲini bɛɛ lajɛlen ka mafa cogo min na u ye hakili jagabɔ kɛ o ko ɲɛ ninnu kɔni kan a bɛ tali kɛ hakilina caman na mun bɛna bisaya anw ka jamana mali ma cogoya min na FMI ma u ye jateminɛ kɛ fana baara ninnu daminɛ cogo a bɛ se ka ɲa cogo ɲuman na waasa laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mafa u kumana ninnu bɛɛ lajɛlen ka ko kɛnɛ kan i n'a fɔ Aminata Daɲɔn n'a ka jatala Bakari Kɔnɛ olu b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ni kunnafoni jɛrɛ mun labɛnna minisiriso fɛ min ɲɛsilen don jamana ka wari dunta a n'a musakako nasiraw fɛ a tun ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka baara kura mun bɛ sen na n'a sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ ka kɛ FMI fɛ ani Fonds monétaire international n'o ye FMI ye n'an b'a wele ko FMI yɛrɛ an n'o bɛ baara kɛ nin y'a san caman ye mois de juin tɛmɛnen na u nana o y'a sɔrɔ programme dɔ tun b'an bolo o banna salon san bannen na donc u nana juin tɛmɛnen na an ye baara kɛ an ye programme kura sigi sen kan an bɛnna ko caman na donc ni programme kura sigira sen kan ni wagatinin kɛra baara minnu bɛ programme kura in kɔnɔ u bɛna ka n'a lajɛ n'a sɔrɔ an ye min kɛ hakilila kɔni comme u y'a fɔ ɲɛna cogo min na tubabukan na an ye fɛn fɛn fɔra an y'a bɛɛ bɔ a sira fɛ n'i ye tali kɛ 100 sara la 5 bɔɲɔgɔnko de farala jamana ka musakako kan ɲinɛ san kɔnɔna na nka madame Bari Awa Sila ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ sɔrɔla o ko la musakako ma nɔgɔ a yɛrɛ b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya la donc an ka faso yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ hali baara ɲɛnama tɛ se ka kɛ yen bilen donc o tun ye musakako gɛlɛya dɔɔni mais an ye mesure kura minnu ta vraiment an sera ka kɛ k'a fɔ ko an tun bɛ musaka minnu ɲinina an sera ka a bɛɛ sera ka don a cogoya la
donc u kɔni u bɛnna kosɛbɛ donc halisa an bɛ baara k'o de kan pour que vraiment faso musaka kana dɛsɛ quoi. Kumakuncɛ la ka aw ladɔniya k'a fɔ ko kunnafonidila caman de tun bɛ nin kɛnɛ in kan. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kibaruyaw bunakun kan hali bi an ka Mali jamana faamaw fana bɛ ka wulikajɔba kɛ nin waati na waasa min ye tuganata jango sira jugu yɛrɛ fɛ o kow bɛ se ka bɔ jɔ cogoya min na nka ni ko maa ma a bɛ wari sɔrɔ fɛn min na k'a k'o dabila k'o tɛ sira jɛlen k'a ka sira kura ta fo i ka fɛɛrɛ bolow de don a kɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la min ye hakilina dɔw tara an ka jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don an ka tuganataw la ani jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka kisaw ma kɔni ye k'a dɔ projet bolo dɔ sigi n'o bɛ wele ko palmi n'o ye maa minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka taa jamana kɔ kan dɛmɛ bɛ se ka don olu ye cogo min na ka don cogo ɲini u la baarantanya yɛrɛ ka se ka kɛlɛ kosɛbɛ olu kɔni ye o projet kura baara dɔw kun don bi sɔgɔmada in na minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ni maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka kisaw ma u ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sabati ye baabu min bɛ yen n'u y'u sonni sigi o kan o ye k'a fɔ min ye tuganata sira jugu fɛ maaw ka dabila pepepewu ni ka hakilinaw ta minnu ye baara kɛyɔrɔw ani baara kuraw ye u bɛ se ka dɛmɛ o la cogo min na ni u k'a kɔrɔ don dɛmɛmaajɛkulu ni jamana yɛrɛ faamaw fɛ u kɔni ye baara ninnu kun don nin cogoya in na laɲini ye fɛn min ye o ye baarako yɛrɛ ka se ka nɔgɔya kosɛbɛ minnu bɛ yen n'u b'a fɔ fɛn tɛ faso la u bɛ taa dɔ ɲini yɔrɔ wɛrɛ don cogo bɛ se ka ɲini u la jango u ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye cogoya min na a baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tɛmɛ minisiri Amadu Koyita ale min ye maliden minnu bɛ jamana kɔkanna kun ye o minisiri ye Christine Abibatu Dara ale ni a ka jatala Baɲɔ Jɛnɛpo tun b'a kɛnɛ kan u nana ni jaa min ye filaw ye. Ni projet min bilala sen kan o na kɛ sababu ye ka cogoya di tungarakɛw ma yaasa u ka se ka baara dɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna na. Hakilina ye an ye Royaume du Danemark an ye Royaume des Pays-Bas an farala ɲɔgɔn kan a bɛ san 2 bɔ ka ni projet bila en place. Projet nin ye mun ye? Projet nin ye ka hakilina fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka jamana ye taama jamana ye depuis lawali k'a fɔ ko an bɛna baara kɛ an b'a fɔ k'an bɛ taama kɛlɛ an ko mɛ bi diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ falenna ne kunu kogo kun jɔlen bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ pont kun jɔlen bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ plutôt bi a kɛra kogow ye donc ka ɲini an ka denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw minnu b'a fɛ ka tagama u bɛ se ka tagama kɛ cogo ɲuman sariya kɔnɔ u bɛ se ka tagama kɛ cogo di tileya kɔnɔ u bɛ se ka tagama kɛ cogo di ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ las'u ma donc o de la ni projet nana a projet fɔlɔ ye mun ye o ye ka kunnafoni denmisɛnninw ma k'a f'u ye n'an b'a fɔ ma tubabukan na immigration irrégulière n'o ye mun ye ka sira ta min ye sira jugu ye sira min ne maa juguw b'u bila kan k'u lanɛgɛn k'a fɔ k'u bɛ se k'u don jamana wɛrɛ la k'u bɛ se taa hɛrɛ sɔrɔ yen nɔ a sira a caman a ma foyi lase an ma nimisa kɔ a ma foyi lase an ka du dɔw ma ɲɛji kɔ o de la an ko an bɛ kunnafoni d'u ma kunnafoni min u kana sira jugu ta n'u b'a fɛ sini ka bɔ ka taa farafinna jamana o jamana na ka taa tubabula jamana o jamana na u k'a dɔn sariya minnu bɛ u kan k'o sariya batu nka an b'a dɔn denmisɛnninw fana bɛ bɔ u ka bɔli u tɛ bɔ k'a ka du ye u tɛ bɔ k'a fɔ ko Mali man d'u ye u tɛ bɔ fana k'a fɔ k'u b'a fɛ ka taa lajɛ min bɛ yen u bɛ bɔ parce que gɛlɛya b'u kan u bɛ bɔ parce que baara t'u bolo u bɛ bɔ parce que bolominɛ t'u bolo o de la u bɛ sira nin ta donc n'i ko maa ma kana taa n'i ko maa ma kana sira jugu ta fɛn d'a ma min b'a to a kana taa o de la hakilinaw kɔnɔna na an y'a ɲini jeunes fɛ minnu nana an ye minnu rapatrier n b'a fɛ k'a fɔ aw ye k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la ka na se bi ma ministère des Maliens l'extérieur an y'an ka jamanaden minnu rapatrier ka bɔ kɔkan na a bɛ t'u jɔ fo maa 7,000 ni maa 7 la. A y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu na dɛmɛ k'u ka projet monter a mana kɛ projet suguya o suguya ye. Dɔw ka projet ye jardinage ye dɔw ka projet ye bagan mara ye n'an b'a fɔ ma embauche dɔw ka projet fana ye biriki gosiw ye bref bolominɛ yɔrɔ min b'a to sini u bɛ se ka mɔgɔ ɲ'u yɛrɛ ye u bɛ se ka mɔgɔ ɲ'u ka du ye u bɛ se ka mɔgɔ ye jamana ye wa sini n'u b'a fɛ ka bɔ u bɛ bɔ sira jɛlen fɛ donc o de projet de financement ye nin ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa damadama de sugantira ka $2 chèque bɔɲɔgɔn d'u ma yaasa u ka se k'u ka projet lawaleya. Dɔw ta ye projet individuel ye n'o ye maa kelen projet ye dɔw ta ye fana groupement mɔgɔ farala ɲɔgɔn kan donc Danemark ambassade y'an dɛmɛ Pays-Bas ambassade y'an dɛmɛ ani gouvernement fana donc an de farala ɲɔgɔn kan k'o chèque d'u ma bi an b'a ɲini Ala fɛ montant tɛ fɛn dicogo ka fisa ni min bɛ di ye min dir'u ma a dira ŋaniya ɲuman de a dira ni bolo ɲuman de ye bolo ɲuman de y'a minɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ
u ka projet ninnu ala ka projet sankɔrɔta ala ka projet yiriwa. Ni projet palmi bilala sen kan ni ambassade du Danemark fo ka taa se royaume des Pays-Bas ka dɛmɛ ye. Et pour nous, c'est un programme important. J'ai toujours aimé le titre de votre politique. Ni ye babu ɲuman ye wa Mali babu ka di ne ye politiki bunakun kan. An ka minisiri n'o ye Madame Kerr ye ale ka fɛn buntan faama dɔ don. An ye hakili falen caman kɛ ni minisiri Koyita ye a ko la. O sen fɛ an y'a ye k'a fɔ k'an bɛ se ka Mali dɛmɛ kosɛbɛ yaasa ka tunganfɛ taga sira jugu kan ko o kɛlɛ. An ye sifin caman lamɛn an y'u fɛla dɔn. O sen fɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali mako bɛ dɛmɛ la baara dɛmɛ u ka lakana kama yaasa tunganfɛ taga ka dabila. La migration irrégulière et il n'y a rien contre la migration, ça c'est clair. C'est la migration irrégulière. Nafa bɛ tunganfɛ taga la nka tunganfɛ taga sira jugu kan o de man ɲi. An b'a fɛ ka o de kɛlɛ ni projet PAMI ye. Wa an bɛ aw ladɔnniya ka ni ambassade Danemark an de jɛra ka nin kɛ. An bɛ wele bila aw bɛɛ ma minisiriw ale ni gouvernement dama tɛ se ka nin kɛ bɛɛ de kan ka a sen don nin ko in na jamanadenw bɛɛ. Des migrants qui ont tous leur rôle à jouer. Ni sababu la maa caman na baara kɛ u ka faso kɔnɔ ni tunganfɛ taga ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi tugan jugu ma. Tugan ale kɔni tɛ danbe dɔn. Min ye maaw bɛ si so ni groupe kelen kɔnɔ sen bɛ kɛnɛma kunkolo bɛ kɔnɔna la min ye k'a sɔrɔ hectare caman b'i bolo i faso la nka a bɛ kɛ cogo di jamana faamaw k'u cɛsiri waasa baarako bɛ nɔgɔya jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka dɔɔni k'i yɛrɛ ye dahirimɛw ka se ka nɔgɔya. Kibaruyaw bɛ to sen na. N y'a fɔ kibaruyaw bakuruba la fana k'a fɔ an ka Mali kɛnɛyasoba min bɛ yen n'o ye hôpital Gabriel Touré ye. A tɔgɔ bɛ maaw da kosɛbɛ bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. A ma sɔrɔla dɔ wɛrɛ fɛ a yira k'a fɔ cogoya min bɛ dɔgɔtɔrɔso kofɔta in na a cogoya ka bon a kɔnɔna yɛrɛ baara kɛcogo ma an bɛ don min na i ko bi. Min ye syndicat jɛkulu min bɛ ale koɲɛw kunna nin waati na n'u ka wulikajɔ ye ka baarakɛlaw ka hakɛ ni kɛnɛyako taabolo sariyaw k'a kɔrɔ don kosɛbɛ. Olu ye kunnafonidilaw wele kunungo ka laseli dɔw k'u ye. Laseli ninnu senfɛ u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ u tun ye tile damadɔ kɛ dusuma kasa yira la l'hôpital yɛrɛ kɔnɔna la u y'o kibaruyaw di kun minnu bɛ o la min ye i k'a dɔn o kumana olu kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana u ko waasa k'a kɛ n y'a ye ka fisa n y'a mɛn u kɔni bilala kunnafonidilaw ɲɛ ka l'hôpital kɔnɔna fa bɛɛ lajɛlen lajɛ a dogodogo ɲɛ ni kɛnɛkana bɛɛ yira kunnafonidilaw la olu yɛrɛ ka kɛ seere ye. Jate mun minɛna o ye k'a fɔ l'hôpital Gabriel Touré bilama ni jamana faamaw ma wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn a ko kɛlen don ɲangataba ye a bɛ se tuma kuma sulu wa a masiba de ka bon kosɛbɛ. Kɛnɛ kan na an ye min sɔrɔ a la an ka ɲɛma d'aw ma nka an b'aw hakili lajigin lasɔmi k'a fɔ a ja dɔw b'a la minnu yɛrɛ bɛ maa dusukun furuku a bɛ dɔw yɛrɛ njɔgɔtɔ kosɛbɛ a y'aw hakili to o la an ka jɛ k'a lajɛ. Miɛtɔ ale dalakan tɛ minɛ bala sɔgɔbusoyɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ko o ye hôpital Gabriel Touré lapasa syndicat jɛkulu maaw ta ye an bɛ don min na i ko bi a bɛ waati jan bɔ u wulila ka tabale gosi ka malidenw ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya belebeleba de bɛ Gabriel Touré kɔnɔ bi k'a sababu kɛ n'i t'a kɔnɔ i t'a kɔnɔ ko dɔn olu minnu bɛ baara la a kɔnɔ su ani tile u y'a jate minɛ k'a fɔ Gabriel Touré kɔnɔ degun tɛ degun ye tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ɲangata tɛ ɲangata ye minnu tɛ a kɔnɔ k'a sababu kɛ an ka hakilinaba tabaw n'o ye ɲɛmaa minnu ɲɛsinen don kɛnɛyako ma olu ka magobɔ ko la ni kun tɛ ko la ye o ko hukumu kɔnɔna la min ye lapasa jɛkulu maaw u ye wulikajɔ kɛ nin tile damadɔ kɔnɔ ni ka baara bila ani dusuma kasaya caman boloda ka sɔrɔ ka kunnafonidilaw wele ka taa kuma ɲɛfɔw ye ni ka dantigɛw kɛ a kɛnɛ kanna na gɛlɛya minnu bɛ yen ani wulikajɔ minnu kɛra sariyaw kɔnɔ ani layidu mafabaliya minnu kɛra u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma ka tila ka diɲɛ mɔgɔ ladɔnniya a tɛ k'a fɔ ko an tɛ faso in fɛ a tɛ k'a fɔ k'an tɛ dɔgɔtɔrɔso in fɛ a tɛ k'a fɔ ko an ye opposant ye ou bien an bɛ fɛ ka jamana lanjaba mais a dabɔkun ye dɔgɔtɔrɔso in bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la n'a bɔra a yɛrɛ la mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ a nafa sɔrɔ o ye anw ye mais a nafa bɛ se minnu ma o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen i kɛra président ye i kɛra ambassadeur ye i kɛra diɲɛ wɛrɛ mɔgɔ ye k'a fɔ k'i bɛ Mali dugukolo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ Gabriel Touré la
n'i ye dara min san bi k'a ni Gabriel Touré la a bɛ se ka kɛ sini e bɛ da o dara kan k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama donc o kosɔn Gabriel Touré kungo ko bɛɛ lajɛlen kungo de don an ka cɛsiri wa kɛlɛ min fana n'an filɛ nin k'a kɛ an diyaɲɛbagatɔ tɛ k'a kɛ kɛlɛ in wajibiyara an kan. Olu tɛmɛnen kɔfɛ mɛntigila ye mɛnni kɔda ye n y'a ye siɲɛ kelen ka fisa n y'a mɛn siɲɛ ba yirika u donna ni kunnafonidilaw ye Gabriel Touré dogodogo ɲɛ bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn bɛ yen ni u ye u da se o ma k'a bɛɛ lajɛlen yira u la u k'a ye u ɲɛ na walasa u ka kɛ seere ye yɔrɔ minnu lajɛla an ka jɛ k'a ɲɛmada o dɔw ma aw yɛrɛ ka seereyali kɛ. C'est pas normal. Mais ça, c'est un bon état. Technique, maladie du bloc à terre, urgence là, habitat réel là, au charo, quel est le bloc technique là, bloc technique au niveau des manufactures. À des manufactures, au charo de clé, il y a pas de quel est le bloc technique. Maladie du bloc, habitat réel là, habitat urgence là, fait fier la vie. À la vie, il y a un peu à la vie. Ay matla ko toy matla ni doram babo fiente mina mo bisi ka dani ka jibori. Si on lave les matériels, les instruments du bloc, voilà. C'est ici qu'on les lave. Regardez. Alors, il y a des opérations mineures où bébé couille. Opération féminine et chirurgie générale conservée. Le bloc technique, en mineur bébé couille. Vous pouvez saisir une machine là. Lajɛli ninnu kɔnɔna la Jume Kante min ye Lapasa jɛkulu maa dɔ ye a ye ɲɛfɔli min kɛ an k'olu lamɛn. Nin yɔrɔ ninnu caman nettoyera nin yɔrɔ ninnu tun tɛ se ka ye wa nin ye yɔrɔ min ni a kora ka jɛ dɛ ko parce que ko aw bɛ nale donc imaginez yanni aw nali cɛ nin yɔrɔw tun bɛ cogo min an y'a wele k'a jira aw la k'a fɔ ko Mali gouvernement y'a décidé k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ se ka sa Gabriel Touré la ko olu tɛ kala don u ɲin na ko k'a bɛn ni a ye. La yɔrɔ nin yan o ma dingɛ foyi segin dingɛ bɛ se ka kɛ ni seliji tala ni fɛnw tala ji bɛ se ka jigin a kɔnɔ bon maintenant sisan ni mɔgɔ ye seliji ta dɔrɔn ji bɛ seri yɔrɔ nin bɛɛ ka taa o le ma kɛ ne bolo ɲɛnama parce que soso bɛ kasi trop ni fɛngɛ ta dɔrɔn ji bɛ seri ji bɛ bɔn sufɛ soso bɛ kɛ minnu nana sigi banabagatɔ kɔrɔ olu yɛrɛ fana bɛ bana ka fara kan. 158 millions san kelen kɔnɔna na au CESCOM tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se ka a ka CESCOM baara kɛ n'a ye kuma tɛ k'a fɔ ko l'hôpital le plus fréquenté pourquoi ka Gabriel Touré dɔn dɔɔni Gabriel Touré si bɛ san 68 de la bi k'a to dispensaire centralial la 17 janvier 1958-59 a yɛlɛmana ka kɛ hôpital Gabriel Touré et 17 janvier nata o bɛna kɛ san 60 ye mais k'a daminɛ o wagati ma fo sisan maliyɛnw bɛ ka évacuer ka taa kɔfɛ k'a daminɛ o wagati ma fo kana sisan a ka gɛlɛn i k'an ka ministres ye walima i k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ ko minnu diyaɲɛbagatɔ ma k'u bɛ k'u yɛrɛ furakɛ yan Gabriel Touré dun bɛ i b'a fɔ ko sirada kɔlɔni n'i tatɔ min min i natɔ min min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i to i sen ka ye maliyɛn i tɛ maliyɛn n'i bɛ Mali dugukolo kan k'i yɛrɛ sɔrɔ Gabriel Touré la mais kana dɔgɔtɔrɔso nɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ fɛn dɔw bɛ olu tɛ wariko ye misali la directeur tɛ Gabriel Touré la nin ye a kalo caman ye directeur min tun bɛ yan o wulila k'o bila ka taa centre de drépano la Point G mais fo ka taa se kan bɛ don min na ko bi hali ka directeur gansan nommé ni mɔgɔ min ye ko kuntan kɛ n'o bɛ se ka sanctionner
ni mɔgɔ min ye degun kɛ k'a ɲɛsin banabagatɔ ma n'o bɛ se ka sanctionner o directeur yɛrɛ tɛ anw bolo fɔlɔ aw bɛ fɛ cogo di banabagatɔ ka kɛnɛya sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la k'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ min ye ɲɛmɔgɔ ye min yɛrɛ bɛ se ka ɲangili ta ka hali baarakɛlaw sɛgɛrɛ ni baarakɛla minnu filila donc je pense que o ye ko gɛlɛmanba ye anw bɛ ka wuli parce que anw de bɛ baara kɛ yan parce que anw ye baarakɛlaw ka ɲɛmɔgɔw ye mais an bɛ jamanadenw ka kɛlɛ de la. baarakɛyɔrɔ minnu bɛ Gabriel Ture kɔnɔ ni o ye blokuw ye olu dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaw ye ɲɛfɔli mun kɛ u ka gɛlɛyaw ni yɔrɔ paratali cogoyaw kan an k'o dɔw la. C'est la salle pour laver les corps. Ni morgue min filɛ nin ye ne de ka bon ni Bamakɔ morgue ninnu bɛɛ ye corps bɛɛ de bɛ na yan a kɛra bakufɛla ye a kɛra yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ de bɛ na yan an ka frigo tiɲɛna an ka congélateur tiɲɛna ça fait 2 mois a tiɲɛnen don u ye mɔgɔw bila ka n'a dilan mais u ma se k'a dilan solution ma sɔrɔ a la halisa a bi ten baara foyi tɛ se ka k'a kɔnɔ a yɛrɛ dayɛlɛlen don 20 corps de bɛ k'a kɔnɔ corps minnu bɛ k'a la donc ça doit congeler jusqu'à moins 10 moins 15 degrés a kan ka congeler jusqu'à moins 15 degrés mais sisan nɔ a bɛ fo moins 10 la ou bien moins 6 donc a tɛ se k'an ka corps congeler ka ɲɛ parce que corps dɔ bɛ na a part en tout là ça peut faire 2 mois 3 mois donc n'a ma congeler ka ɲɛ dɔrɔn corps bɛ tiɲɛ o de y'a problème ba yɛrɛ ye mais halisa a ma se ka dilan. degun wɛrɛ b'a kan parce que salle dɔ bɛ yen o kɛlen bɛ k'o minɛ ka kɛ ni déchets biomédicaux ye u ye fɛngɛ amputation minnu kɛ au niveau de la traumatologie au niveau de la chirurgie u bɛna o bɛɛ déposer yan yɔrɔ la u bɛna a bɛɛ bila an ka salle dɔ kɔnɔ yan yɔrɔ la donc o kasa fana bɛ to ka yɛlɛ an kan o kasa jugu bɛ to ka yɛlɛ an kan donc ni mɔgɔw nana ka n'u ka corps enlever u bɛna sɔrɔ kasa jugu bɛ yen o hakili u ka corps la k'a sɔrɔ u ka corps tɛ Gabriel Ture ka biomédicaux minnu bɛna déposer normalement a ma kan ka bila yan salle dɔ de kan ka ɲini k'a bila kɔnɔ. Les fournitures de bureau au Kangasala, les petits matériels de soins au Kangasala, les consommables, les gants, l'alcool au Kangasala 158 millions et les imprimés et les impressions. Comme pour que vous le sachiez, les ordonnanciers, les fiches d'analyse, les dossiers des malades au Kangasala 158 millions. Vous voyez que même pris individuellement, ces rubriques-là, à Kelingélébé 158 à Tabo. Les gardiennage dans l'année 158 Tabo. Les nettoyages dans l'année 168 tabous. Donc nous avons besoin c'est pour que l'hôpital existe quoi. Ka aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛ la k'a fɔ dakurunya kelen hôpital Gabriel Ture bilama b'a tɔgɔ bolo n'o tɛ n'i donn'a kɔnɔ a bɛ maa dabaliba k'a sababu kɛ yɔrɔ labilali cogoya a nɔgɔli cogoya ɲɛgɛn kɔnɔnaw baarakɛminɛnw ninnu n'a damanda ka fara o kan maa caman bɛ bajanbilaya la hali min ye ɲɛma jɔnjɔn ka se ka o suganti jamana ka sariya kɔnɔ bi ko o tɛ Gabriel Ture la an bɛ dugawu dɔ kɛ ala ka se ka bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya sabati an bɛɛ lajɛlen ka kisi dali ma Gabriel Ture kɔnɔ bi n'o tɛ a ko masiba ka bon n'a hɛrɛ ye. L'hôpital Gabriel Ture kɛnɛya cogoya don Mali ɲɛmaw yɛrɛ k'a lajɛ n'o tɛ jɔn ko ala bilama a ka gɛlɛn kosɛbɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma kibaruyaw bɛ to senna kala bunakun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ samasamaliba bɛ an ka kalan ɲɛmaw olu ni gouvernement jamakulu maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kalanfaw ye lakɔli karamɔgɔw u bɛ ɲɔgɔn yew la dogodogonin duguw la walasa bɛnkan dɔw bɛ se ka sabati jango ɲinan kala kana cobo caba nka an ka kibaruya ɲininaw ye kibaruya dɔw ɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana u y'a jateminɛ k'a fɔ Bamako Académie Rive Droite n'o ye ba kɔfɛla ye ale lakɔli karamɔgɔw kɔni bɛna taa baara bila la tɛnɛn nata décembre kalo tile 2 ka taa bila arabadon décembre kalo tile 4 na i k'a dɔn u ye nin kibaruya ninnu di bi tile kɔnɔna la Turukurabukaw ka kalanso min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana u ka labasajɛkulu Sinɛbo o ɲɛma min bɛ yan ba kɔfɛ ale ye kibaruya ninnu walawala k'a jira k'a fɔ u kɔni ye lasɔmili baara bila n'o ye préavis ye o gafe dɔ kɔni di Académie ɲɛmaw ma min ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka laɲini dɔw b'u bolo u b'a fɛ ka mun ɲɛɲini ni o bɛ tali kɛ u ka fɛ dɔw bɛ n'o y'u ka hakɛ ye dɔ kɔni kɛlen don ka i sen da o kan n'o ye u yɛrɛ ka fɔ la Yakuba Tarawele ye ni o ye billetteur ye musakatigi don Académie kɔni na u ka fɔ la ko ale kɔni kɛlen don ka sen da u ka hakɛ dɔw kan
kuma ko fɛɛrɛ ka kɛ a ka se bɔ o kan waasa lakɔli karamɔgɔ bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ ka kalan kɛ cogo min na ka kɛ ni ɲɔgɔn faamuyabaliya o ko kɔnɔ o kɔni y'a kanu u bɛna tile damadɔ baara bila kɛ ntɛnɛn nata Bamako ba kɔfɛla na waasa an ka kibaruya sɔrɔ a ko la an ka jatala Baɲɔ Jɛnɛpo ni a ka kuma galamatigi kunnafonidila Christine Abibatu Dara olu tun bɛ a kɛnɛ kan ye min bɔra a la an ka jɛ k'a lajɛ. Ni ɲɔgɔn ye min kɛra Rive Droite karamɔgɔ fɛ n'a ɲɛmaya tun bɛ u ka syndicat bolo o y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye bɛ tali kɛ grève de kun kan. An kun bɛ lajɛ min na an ka Torokorobugu comité de base la yan nɔ o bɛ lajɛ min kan an ye préavis de grève dɔ de kun déposé Rive Droite la n'o o ye ba kinin fɛ bolo o académie préavis parce que an y'a la kɔlɔsi k'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu ka hakɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ k'o hakɛw bafoué parce que an y'o la kɔlɔsili min kɛ an gɛrɛla académie mɔgɔw la siɲɛ damadɔw bɛɛ ka kuma n'u ye walasa u bɛ se ka an ka militants bila u ka hakɛ kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'u bolodengɔn ɲɛsinnen don académie BHR ma. Ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔna na an y'a jate minɛ k'a fɔ mɔgɔ kelen de bɛ yen nɔ académie bɛɛ ni o mɔgɔ in ale t'a fɛ ka baara in kɛ n'o ye BHR ye n'a bɛ fɔ a ma ko Yakuba Tarawele. An kɔni an y'a ɲini directrice de l'académie fɛ a k'a lajɛ n'a fɔra ko Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na alignement min bɛ kɛla n'a fɔra ko statut général n'o ye grille générale ye ni contractuel minnu bɛ yen nɔ n'o olu kan ka o bénéficier kalo jan tɛmɛlen na ni IBK kun y'o accordé syndicat central dɔ ye n'o ye INTM. Donc an ka baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu ma don fonction publique de l'état collectivité kɔnɔna na n'u a bɛ fɔ olu ma ko fonctionnaire tɛ mais contractuel don olu ka sarakow bɛ grille générale kɔnɔna na. Donc ni état ko k'u bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛ kɔnɔ wagati min kɔnɔna na k'o préciser ni ka tila k'u rappeler anw y'a ye k'a fɔ ko Rive Droite kɔnɔna na o baara ma kɛ. An y'u wele ka kuma n'u ye siɲɛ fɔlɔ la ka kuma n'u ye siɲɛ fila ka kuma n'u ye siɲɛ saba anw nana dɛsɛ. Ni an ko an dɛsɛra dɛsɛ ye jumɛn ye ne bolo yani i ka action kɛ n'aw ye syndicat ye nous sommes des partenaires anw kan ka sigi ka kuma di walasa ka bɛn ko dɔ la mais an nana ye k'a fɔ directrice de l'académie anw ka faamuyali la dɛ ale tɛ ka académie gérer mais BHR de bɛ ka académie gérer a nɔ la. A y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na k'u kumana fɛn saba de kun kan. An bɛ kɛlɛ kɛ fo k'a s'a dan na sariya kɔnɔna na n bɛ segin a kan sariya kɔnɔna na an kɔni tɛ taa sariya kɔfɛ mais sariya kɔnɔna na anw bɛ an ka kɛlɛ kɛ fo k'a s'a dan na an n'u kan ka ɲɔgɔn ye ka kuma n'an bɛnna la tɛnɛn grève tɛ bɔ nka n'an ma bɛn a la tile saba baara bila an b'o kɛ. Kuma kuncɛ kuma na a ye wele bila Rive Droite karamɔgɔw bɛɛ ma. n'a bila bɛn keleya ɲɔgɔn faamu fara ɲɔgɔn kan minɛ kɔnɔ nin mana in kɔnɔ an bɛ jɛ ka baara de kɛ Mali bɛ yɔrɔ min na Mali mɔgɔw b'a den bɛɛ la degun b'an kan gɛlɛya min b'an kan an fɛɛrɛ minnu bɛ ka sa kɔrɔn fɛ centre kɔnɔ bi an bɛ ka mandat in ta pour que ka se ka solution apporter olu la solution bɛna kɛ jumɛn pour que an ka kɛ candidat ye an ye gafe dɔw de sɛbɛn k'a fɔ n'an kɛra président ye an bɛna baara k'olu kan pour que Mali denw ka lafiya donc Mali denw tɛ se ka lafiya fo paramètre dɔw bɛ yen n'o ye citoyenneté n'o ye baarako ye n'o ye bɛn ye n'o ye ɲɔgɔn faamu ye n'olu baaraw ma bila sen kan an bɛna a bila olu ɲɔgɔn kɔnɔ pour que an ka se ka an ka hakɛ an'an ka fara ɲɔgɔn kan an'an ka dɔnniya fitinin fara ɲɔgɔn kan ka se ka Malidenw bɔ dingɛ ne ka kuma kan laban d'abord ne bɛ an kɔrɔw fo n'o ye anciens ye an bɛ kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ gouverneur la préfet la ka na maire la ka na police la ka na gendarmerie la ka na garde la n'olu tun tɛ bi an ye min ye bi a tun tɛ se ka kɛ ka se kucala dugutigiw ni jamanatigiw ma ka se kucala denmisɛn bɛɛ lajɛlen ma an b'olu fo filanan n'o bɔra yen candidat tun ye mɔgɔ 11
candidat 7 sɔnna ka fara ne kan pour que an ka se ka jɛ ka nin baara in kɛ u ye danaya min dan kan n b'u fo o la n bɛ a fo ye fɛnɛ ni ala sɔnna an bɛ jɛ k'a minɛ fa candidat minnu fɛnɛ ma sɔn ka fara n kan an b'an bolo labɔ u nɔfɛ ka t'u kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ ko mali mɔgɔ b'a den bɛɛ cɛman n'a musoman na. tabarikala fɛn o fɛn bɛ yen ni ale ye ko jɛlen ye a bɛ sɛnsɛn ko ɲuman ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni kuma an ye aw tɛntɛn kabini nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi fo ka se nin sanga da in ma an ka kibaruyaw kɔnɔna la kibaruya minnu bɛ yen an ka kumasow a jatalaw kunnafonidilaw minnu ye sɛbɛnnikɛlaw ye bɛɛ lajɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan bi tile kɔnɔ ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka se ka nin kibaruya ninnu sɛnsɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔna la aw garisɛgɛ kɛra min ye o ye nin ye tubabuw ko chaque jour est une chance ko don bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ buna hadamaden ma maa an bɛ dugawu don kɛ masa ramani min ye kunun jira an na ka bi jira an na ka ɲini ale fɛ a ka sini jira an na ala ka su wɛrɛ d'an ma.